يمام ويل الهوى يمام ويليا يمام ويل الهوى يمام ويليا بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام ويل الهوى يمام ويليا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ambe masara mani foka bargada limmi sonani ka bidunya irana abe ka okaje mkan fleni wati na je mkan mini amba fama faso jokene mimbe nyana maya nyeta tv re jabarani su sanfe dogokun ka fuli ani wale mando ko lasi oklena nama omunu be dana takada ni je mkan ka mali konna na farafina bangunga katasi jien fanto bela jirema ni anka jamana takala je jamana badu dugukulu mini afense kabu ibasoro dine tiama be no min be lawaliya on ka jamana konnana o to kele na ibina soro ka fo shia refene tiama o bi resoro a jamana konnana min fane kan re tiama o be fo o jamana kelen konnana ni jamana fane ta kalaje tariki na do fo la ibina e ka fo jamana do min bora yo ja kama jamana badu jamana min tun ka ko korfo tumani tuma am to kan dabala ka fesef selke ni anga jamana takalaje ni wati laban nuna ibaye ka fo lika job be blalen do senka chamante la fanga ma nyema ofe ninka nyeshi anga jamana sigi kambama na be fuma o constitution ko fole walma ni o ye gafe min be jamana ere kunga ko krofo ere fo na be fuma o constitution ni o constitution takalaje ibaye ka fo ayele maliko kuma min fora anga jamana kono kuma dindo ba akono mini ma chiama koni fela ma ke ma denye ka fo akire so gafe pour en konana na be fodi ma ko laïcité dans sa kando nye foto la bela jele bi tanye fo ala anya so dans sa kando do ko dine bela jele da maka ken jamana konana do ko ayi bela jele ki take do ko ayi dine bela jele seka lawaliya jamana min kono tukunna dogo ayi dine ere ni jamana ere ka faranyoya ke uninyo anche ka fo ute kile fanga ba dama dine ba dama ayo ni kuma ci halendo onka jamana kono o kama bi anyi wele bla ma flama munu ni anulu bena baro sigike laïcité ere mundo do de abora ro jume kuma din yim akoro jume munde atu manga on lendo kuma din yere no fe anka seka family basora la anga jamana ere afse katani laïcité wa atse katana wa muna atse katana nu bela jelena ke jabie bi amena mi soro ni jem kan ko fole ngona ka fole ni wale mando ko lasi au kelena bela jelema alni asoro nyambele tumbe sengala fien bola watina antu tarama ke kata gana jamana ka krengre la farafina club bi jamana dodo angle ka fo jamana do am tarabo maluna ka keni tunkaranke jem ka mi beke ara junyeta la ani kalokele ani kle tambonyongo ani osoro gana jamana ka maldum fu takura di akra kata se kumasima du bawre to bela jele ambe fola se malion bela jele ma malion ka franyon ka kulu fenfe be no anjati kere Issa Mohamed Koulibaly Osama transitaire du port de Temala ambe fola se ama ansekina kana sengala fie boko fe jamana konnana amse ka fo ni anka jem kan folo e amina mi nyana maya samba flani mkan sabare konnana aywa mawelele munumbe ambulo koro Umar Baber Diko ale mami nyeshilendo nyewala ma grangani ala faso dambe la kanato ere konnana Umar Baber Diko ite ale chen folo e anga plateau ka ani awele kana bi mimbato anale ka sega baroslike maflana oye Abdoulaye Sakoye ale kana faye o to kelena nyini kala do ani wili blale fena ma kasekana anale kaseka baroslike ni masala ko fole nu bela chilenka na yoni angata nyefe ka kuma di anga mawelelo ma uka fulike ni wati na kanyishi nyeta tv fleko ma yoni angata ne nyini kabile
Umar Baber Diko, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Somogo bidi. Alhamdulillah bash pushtan. Faso dambe la kanaton tendo metugudi. Alhamdulillah faso dambe la kanaton tondon bash pushtula. Alhamdulillah. Mun be maliko no mun be maliko ka. Tabaraka. Bash pushtula. Alhamdulillah. Fulike ni wati na kanyeshi tele nyata fle boma. Alhamdulillah ambe nyita tele fle buka bela jile fo. Maliko no maliko ka je pambe. Alhamdulillah. Ambu bela jile fo. Alhamdulillah. Ba pala kanu sabati. Amin. Ya rabbi. Amin. Alaka do mine. Aywa amita karamɔgɔ kɛ yɔrɔ jɔna ni o ye Abdoulaye Sako ye karamɔgɔ do o togo kelen na ɲininikɛla do n'a bɛ fɔ ma enseignant chercheur Abdoulaye Sako salamu alaikum. Wa alaikum salam wa barakatuh. Jamile baasi tɛ alhamdulillah an bɛ Ala tanu. Ba aywa foli kɛ ni waati na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛ bɔ. Alhamdulillah an bɛ tele ɲɛta lɛkɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo maa maa sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ k'u bisimila. Alhamdulillah an bɛ aw yɛrɛ fɛnɛ fo ka waleɲuman dɔn aw minnu sɔnna k'an ka wele jaabi bi an ka se ka na kuma ni masala kolo girin kan min ni a bɛ waati jan bɔ sisan an ka jamana kɔnɔ kuma kelen min taga ka segin ka kɛ n'o ye laïcité ye ka tele ɲɛta filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo bɔlɔlɔ sira fɛnɛ kan Facebook sira kan ni o ye y'o tape ɲɛta TV i bɛ jɛmukan in sɔrɔ bɔlɔlɔ sira kan ni o ye Facebook ye o cogo kelen na YouTube fɛnɛ sanfɛ ɲɛta TV ni o tape i bɛ ni jɛmukan kelen ye i bɛ se k'a sɔrɔ k'a lajɛ ayiwa n bɛ ɲininkali daminɛ Umar Baber Diko la ale min ye faso danbe lakanatɔn maa ye k'ale ɲininka fɔlɔ u ka jɛkuluba in min ni u kɛn bɛ ka cɛsiri bila sen kan an ka jamana kɔnɔ waati laban na faso danbe lakanatɔn a bɛ cogo jumɛn na bi. Alhamdulillah isa an b'i fo tuguni an bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo faso danbe lakanatɔn bɛ yan maliyɛnw de kama a dabɔra maliyɛnw de kama silamɛw de kama jamanajɔlaw de kama marako ɲuman de kama o de kama alhamdulillah an bɛ baaraw la an bɛ ka gɛrɛmɔgɔ ɲumanw na société kɔnɔ an ko bɛɛ kana fara an kan tɔnko t'a la taabolo t'a la maliyɛn bɛɛ lajɛlen n bɛ Mali kɔnɔ n bɛ Mali ko kan u ka na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka jamana kuma bɔ diinɛ ko ɲuman sira fɛ marako ɲuman sira fɛ o de kama an ye weleli bila tɔn kɛrɛ n'o hakilinan de c'est tɔn yɛrɛ ka hakilinan fɔlɔ base ye jumɛn ye an ka se ka kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ se ka diinɛ mɔgɔw poussé u ka jɔ jɔyɔrɔ la ka se ka fama ɲumanw fana poussé u ka se ka jɔ jɔyɔrɔ la ka jamana mara tiɲɛ ni ladiriya kan basigi kɔnɔ lafiya kɔnɔ ladiriya kɔnɔ o de kama tɔn in sigira o de kama tɔgɔ kɛra faso danbe lakanatɔn tɔn min kɔnɔ danbe bɛ lakana an ka danbe ye jumɛn ye tabiya ɲumanw an ka danbe ye jumɛn an ka diinɛw ɲumanw silamɛya de an ka danbe ye an ka danbe ye jumɛn fo taa ni kɛta ɲuman min bɛ bɛn an ka tabiyaw bɛɛ lajɛlen ma donc o de kama tɔn in créera ala barika depuis a créera fana an bɛ baara la à tous les niveaux dugu ma kɛnɛ kan d'ailleurs an bɛ baara min kɛ dugu ma o de ka ca ni min bɛ bangi kɛnɛ kan ka da kan dilannikɛla jamana min na ko caman ɲagamira ni ko i bɛ dilanni kɛ ko caman gɛlɛyara kɔnɔna na caman gɛlɛyara ni ko i bɛ dilanni kɛ i bɛ taa ni fɛɛrɛ ɲuman de i bɛ taa ni basigi ye i bɛ taa ni kodɔn ye i bɛ gɛrɛ kodɔnnaw na dugu la su fɛ fan bɛɛ fɛ ka kuma fɛ ka ko yiru la k'u ka bonya sɔrɔ k'u ka danaya sɔrɔ pour que baara in ka se ka ɲɛ o de kama tous les niveaux nin yɔrɔ in na an bɛ karamɔgɔbaw fɔ an ka cɛsiribaw jamanajɔlaw minnu danna na minnu nana tɔn in kɔnɔ an n'u bɛ ka baara kɛ dugu ma Mali kɔnɔ Mali ko kan pour que jamanadenw ka se ka jɔ an ka se ka jɔ jamana in jigiya kɔrɔ diinɛ ni danbe sira fɛ inchallah ayiwa an bɛ faso danbe lakanatɔn tɔndenw bɛɛ lajɛlen fo u ka wulikajɔ min filɛ nin min b'a to diinɛ danbe o bɛ se ka segin cogo min na ka na anw ka jamana kɔnɔ ani marako ɲuman baara cogo ɲuman hali n'i y'a sɔrɔ anw ka jamana tun bɛ ka i sɔbɔ ninnu na nin waati laban ninnu na ka sababu kɛ danbew bɛ ka tiɲɛ wa an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ fɛnɛ diinɛ yɛrɛ matarafali min tun bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'o ye ladiriya ni kilennenya min tun bɛ anw ka jamana kɔnɔ dɔ bɛ ka bɔ o fanga la dɔɔni dɔɔni an b'a jigiya k'a fɔ faso danbe lakanatɔ u ka nin cɛsiri ni wulikajɔ in a bɛna kɛ sababu ye an ka se ka segin minɛn kɔrɔ kɔnɔ an ka jamana tun bɛ waso ni minɛn min ye waati tɛmɛnenw na ayiwa an bɛ taa Abdoulaye Sako fɛ yen nɔ joona joona Abdoulaye Sako e ye enseignant chercheur ye masala min bɛ na ne barosigi bɛna kɛ o ka bi o de ye nanzarakan na a bɛ fɔ kumaden dɔw ma laïcité laïcité yɛrɛ min ma ko k'i k'a ɲɛfɔ mun don de an ka se ka faamuyali sɔrɔ ɲambele ala k'an bɛɛ saba ma effectivement i ye kuma min fɔ ɲininkaliba don ɲininkali gɛlɛn don i b'a dɔn adamaden maa mana keguya cogo o cogo i tɛ se k'i yɛrɛ nɛgɛ
fɛn t'i ta ye n'i y'o ta k'i b'o k'i ta ye a tɛ k'i ta ye walifɛn a tɛ se ka kɛ n'a ye tɛ se ka kɛ n'a ye laïcité kɔrɔ de ye ka jamana mara ka diinɛ sen bɔ jamana mara la kuma dakuru ɲɛ kelen na voilà ni ko k'i b'a bɛn nɛgɛ mɔ dɔrɔn k'a di faamuya ka sɔrɔ a la joona joona très bien o de ye fanga ka baara kɛ walima fanga ka mara kɛ ka sɔrɔ diinɛ t'a la diinɛ foyi t'a la nin de ye laïcité o kuma ayiwa komi an n'a ta ɲɛfɛ ɲininkaliw na kɛ o kuma o fanga yɛrɛ o tɛ diinɛ la o tɛ diinɛ na munna a tɛ diinɛ na parce que moi na laïcité français do i b'a dɔn français yɛrɛ bɔra latin na latin fɛnɛ o fɛnɛ bɔra grec la donc mɔgɔ minnu ye kan kalanw kɛ n'a fɔ ma ko linguistes ni mun nana n'u ma se ka faamuyali kɛ o bɛ segin ka taa n'a ye a lasulu la n'i taara n'a ye a lasulu la a bɛ kɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ d'i ma maintenant laïcité a bɔra mot min na o ye laïcus de laïcus o fɛnɛ bɔra mot min na o ye laos ye mais nin bɛɛ lajɛlen n'i ye nin fara ɲɔgɔn kan o kɔrɔ de ko peuple faso jama le peuple o de ye laïcité o de le mot laïcité c'est ce que ça veut dire le peuple donc n'i ko le peuple o ye kuma sanfɛda ye mais laɲini jumɛn b'o jukɔrɔ o kɔrɔ ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka u yɛrɛ mara ni tabiya ye tabiya min ka d'u ye u ka hakilina n'u ka miirina ka sɔrɔ u m'u sɛmɛ diinɛ la laïcité hakilina de ye nin ye wa nana nin cogo in de fɛnɛ na ni ne y'a faamuya an ka jamana kumaden yɛrɛ tɛ nin ye nin ye walikan de ye min ni a taara ka na cogo an ka jamana kɔnɔ n'an ko k'an bɛ fɛ k'a lawaleya walima k'a labaara o tɛ sa wa o don peut-être i b'a dɔn ɲamele farafinna ma daminɛ bi farafinna ye civilisation jamanaba de anw tun bɛ yen mɔgɔ caman tɛ yen caman nana sɔrɔ yan farafinna sɛbɛnniw na a tarixiw la laïcité tile kelen a ma deli ka ye an ka tarixiw la kelen a faamuya walama a kumaden a tɛ yen yɛrɛ an t'a dɔn yɛrɛ ayi a faamuya a n'a kumaden anw t'a dɔn yɛrɛ silamɛya ko tɛ dɛ farafinna bɛɛ Abdoulaye Sakɔ e bɛ fɛ k'a fɔ ko nin ye kuma kura ye an ka sigi la wa an ka ɲɛnamaya la wa effectivement kuma kura de don anw m'a dɔn ni tubabuw nalen tɛ an ka dugu in san o kɛra 1900 vers 1900 1800 an ye laïcité ko kuma nin dɔn o de la k'a fɔ ko mara kɛcogo dɔ bɛ yen faamuya wɛrɛ bɛ mara kɛcogo la min tɛ anw ka mara kɛcogo ye an y'o dɔn tubabuw nalen de k'a fɔ de k'i bɛ diinɛ den kɛrɛfɛ diinɛ tɛ sen tɛ don jamana mara la anw tun t'o dɔn o dɔnna tubabuw nalen kɔfɛ an ka jamana kɔnɔ yan c'est pour que ne b'a fɔ yɔrɔ bɛɛ Ose Ɲambele n bɛ n profiter ka plateau in kan k'a fɔ farafinw ye tant que farafinw bɛ ka continuer k'a sɛbɛn u ka constitution na ko laïcité u b'u k'u yɛrɛ danga u b'u k'u yɛrɛ neni kɔrɔ u bɛ k'a fɔ de ko u bɛnbaw tun tɛ foyi dɔn k'u bɛnbaw ma kalan k'u ma faamuya kɛ ko mɔgɔ wɛrɛ minnu nana k'olu de bɛ ko dɔn ka tɛmɛ u bɛnbaw kan minnu nan'u mara olu ka tabiya olu ka taabolo olu ka fanga mara cogo très bien an k'o ta ka baara kɛ n'o ye o de ye laïcité misaliya ye jumɛn ye Usa Ɲamele n'i k'i bɛ kuma diinɛ kan a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a fɔ ko laïcité bɛ silamɛya dɔrɔn de contre la laïcité bɛ diinɛ bɛɛ de contre la anw ka dugukolo in sanfɛ n'o ye Afiriki an ye diinɛ jamana de ye koyi diinɛ kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ dusukunnasiri ni tubabu ma ko croyance anw y'an ka mara kɛ ni croyance de i b'a sɔrɔ masakɛ bɛ yen o wagati o civilisation mɔgɔw dalen don fɛn min na i b'a sɔrɔ olu fɛnɛ ɲɛmɔgɔ bɛ yen o ni masakɛ de tun bɛ jɛ ka jamana mara ça a toujours été comme ça dans toutes les civilisations du monde o de yera farafinna i b'a dɔn ni an ka taa Egypte i b'a dɔn o de ka di anw ye n'an bɛ kuma an bɛ Egypte de fɔ an bɛ Misira jamana de ta Misira jamana de ta mais Firawuna lagɛ ko a tun bɛ mara kɛ cogo di Firawuna ka mara tun ye fila de ye ale yɛrɛ tun bɛ mara kɛ mais a ka diinɛ fɛnɛ tun bɛ yen wa a ka diinɛmɔgɔw tun bɛ consulter kuma min na a ye sigo kɛ a ye jɔn de wele
nga dina mɔgɔ de wele ni sigo do kɛ mani famaya kɔrɔ fɔ nye ngo dina mɔgɔ de y'a fa ye ko cɛ dɔ kamelen dɔ bɛna wuli ka masa kɔnɔ o de bɛn'i ka masaya ci dina mɔgɔ de y'a fa ye o ye an fɛ ni seginna ka na yan yɔrɔ ninnu na an na Mali yɛrɛ tariku la Mali histoire bɛɛ Mali tariku bɛɛ Ustaz Ɲanbele civilisation fɛn fɛn kɛra k'a daminɛ Segukaw la ka yɛlɛn ka na Manden ni fɛnw na i b'a sɔrɔ diinɛtigiw olu ka kuma de tun bɛ lamɛn ka baara kɛ n'a ye masakɛ fɛ n m'a fɔ lagɛli ka ɲi o ye kuma wɛrɛ ye masakɛ tɛ kɛlɛ kɛ n'a ma lagɛli kɛ dugu saraka a bɛ bɔ jɔn de b'a fɔ diinɛmɔgɔ de b'a fɔ san saraka jɔn de b'a fɔ diinɛmɔgɔ de b'a fɔ ni cɛw bɛ labɛn u bɛ labɛn ni labɛn ni fɛn min ye jɔnw de tun b'a di diinɛmɔgɔ de tun b'a di donc n'a fɔra ko k'o diinɛ bila kɛrɛfɛ bi o kun y'a silamɛya mana chrétien mana mais silamɛya n'an k'an b'an dɔ la o kɔni o ye émission wɛrɛ de ye quoi Ablaye Sako ka nin walawalali diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ an k'a dɔn k'a fɔ mo laïcité yɛrɛ kumaden bɛ min kɔrɔ di ani a lasuru yɛrɛ bɔra yɔrɔ jumɛn an ye faamuyaliba sɔrɔ la Umar Babɛr Diko faso danbe lakanatɔ aw mun ka wuli ka jɔ ɲɛsilen bɛ nin kisɛ in kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔ i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ fara Abdoulaye Sako ta kan alhamdulillah ala kan sababu amina rabbi Sako bɔra ka min fɔ a ye belebeleba fɔ effectivement an ye nin bɛɛ de y'a la o de kama an ye wuli ka jɔ kɛ commission sigi commission min ye mɔgɔ 12 ye maa caman tun b'a la hali docteur Sako yɛrɛ tun b'a la an docteur Tunkara an docteur Madi Kanté ninnu docteur Boli ninnu ani Umar Kulibali ninnu olu sigira pendant 2 mois et quelques comme ça ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ko in na awɔ fɛn o fɛn min ye problème constitution kɔrɔ in na avant projet in na ka se ka kɔlɔlɔw yira o document yɛrɛ de filɛ tan an y'a di limama ma an y'a di silamɛ caman ma au conseil islamique an bɛ ka di mɔgɔw ma pour k'a dɔn a danger minnu bɛ sariya labɛn kɔrɔ in na constitution kɔrɔ in na o k'a dɔn surtout laïcité yɛrɛ fana ka fɔ kuma dabirilen don laïcité yɛrɛ kɔlɔlɔ ye min ye bon maintenant b'a fɛ ka min yɛrɛ maliyɛnw la pour se ka laïcité yɛrɛ kɔrɔ faamuya ka dɔw fana balimakɛ ka kumakan kan parce que fɛn min fɔ tan an ye nin bɛɛ walawala la effectivement laïcité yɛrɛ ka conséquence belebeleba yɛrɛ ye min ye a danger yɛrɛ ye min ye a bɛ fɔ u mana ta u mana définition min d'a ma laïcité bi kɔrɔ min di yɔrɔ a ka fɔ diinɛ yɛrɛ ka bɔ mara la o y'a kɔrɔ ye et puis a hakilina base yɛrɛ laïcité yɛrɛ sigilen don hakilina min kan o ye jumɛn hali n'a ma ɲɛ k'aw b'a ka diinɛ kɛ aw b'a kɛ misiri kɔnɔ mais a tɛ waleya kɛnɛma et puis aw ka dɔn fana fɛn wɛrɛ bɛ fana min ka bon ni aw ka diinɛ ye min ye laïcité ye ka d'a kan laïcité bɛ aw ka diinɛ sanfɛ et puis laïcité ka hakilina na laïcité ka fɔma la laïcité yɛrɛ a dabɔra diinɛ ye i n'a fɔ circulation na sisan u b'a fɔ dɔrɔn ko le policier prime le feu merci donc dans ce cas i bɛna ye k'a fɔ laïcité prime sur la religion a ka bon ni religion ye bon depuis nin yɔrɔ in danger bɛ c'est silamɛ o silamɛ ni sɔnna ni ma dɔrɔn i ka akida i ka diinɛ tiɲɛna ni sɔnna k'a fɔ fɛn wɛrɛ bɛ min ka bon parce que bɛɛ b'a fɔ ala ka bɔ silamɛ bɛɛ sɔnnen don ala ka bɔ silamɛ bɛɛ b'a dɔn fana ala ka bɔ ala ka sariya ka bɔ ni fɛn bɛɛ lajɛlen bon ni sɔnna k'a fɔ fɛn wɛrɛ bɛ min ka bon ni ala taala ka sariya ye dɔrɔn i bɔra diinɛ kɔnɔ i ka seli tiɲɛna i ka sun tiɲɛna i ni ala tɛ fan kelen fɛ tuguni donc tu vois que laïcité ye danger belebeleba di silamɛya ma diinɛ bɛɛ lajɛlen ma o de kama ko silamɛdenw ka u jija ka kɔrɔ dɔn ka kɔrɔ fɛn de kan ka ɲini a laɲini fana don a kɔrɔ n'a laɲini a kɔrɔ ye docteur bɔra k'a fɔ Sako bɔra k'a fɔ a laɲini de ye nin ye d'accord laïcité diinɛ de parce que diinɛ laɲini ye jumɛn ka yamaruya ka i k'i yamaruya fɛn dɔ la k'i fata n'a ye fɛn dɔ la laïcité fana ka laɲini ye jumɛn a b'i bala fɛn dɔ la a b'i bali fɛn dɔ la donc laïcité yɛrɛ a damana diinɛ ye silamɛ yɛrɛ tɛ se ka don diinɛ fila yɛrɛ la parce que n'i bɛ silamɛya diinɛ la a tɛ daga i ka don diinɛ wɛrɛ la o de kama ko laïcité bɛ diinɛ bɛɛ menacer a bɛ chrétienya menacer a bɛ silamɛya menacer a b'an ka danbew menacer da kan a da diinɛ de don diinɛ min bɛ diinɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ donc laïcité n'i y'a kumaden yɛrɛ ta k'a lajɛ ja fɛnba wɛrɛ fana b'a kɔfɛ min yɛrɛ tɛ ala ɲɛfɔli yɛrɛ dɔrɔn ye siga t'a la o de kama c'est dangereux an y'a ye vraiment kɔlɔlɔ don nka n de bɛ fɛ ka min dɔn Umar Babɛr Diko o de ye dɔw bɛ laïcité ɲɛfɔ ka fɔ ko fɛn nɔgɔnba de don
pour diinɛ bɛɛ ka lawaleya jamana kɔnɔ diinɛ si kana don diinɛ gasi la k'an bɛɛ k'an ta kɛ ko silamɛw k'u ta kɛ chrétiens k'u ta kɛ bolisɔnnaw k'u ta kɛ ko o dɔrɔn de don ko sinon ko fɛn wɛrɛ tɛ e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ o la Umar Babɛr Diko minnu b'o fɔ olu b'a fɔ ten dɔrɔn a dalilu t'u bolo ka d'a kan n'o de don ni maa min ye silamɛ bɛ min ɲini fɛ a sariya dɔw bɛ n'i ko i b'a pratiquer sisan sa laïcité b'i minɛ k'i don kaso la kana se ka silamɛ yɔrɔ i bɛ sɔn i ka seli i ka sun ala ka yamarikan dɔw bɛ yen ala bɛ min ɲini fɛ kuranɛ kɔnɔ min diinɛ bɛ min ɲini n'i y'o waleya n'i bɔra n'a ye misiri kɔnɔ k'a kɛ société kɔnɔ dɔrɔn sariya b'i minɛ laïcité sariya b'i minɛ parce que laïcité a damana sariya ye donc u bɛ ka min fɔ tiɲɛ tɛ kuma min don u b'a dilan don ka fɔ n'o de don ala de ko kuranɛ kɔnɔ la ikraha fi diini ko mɔgɔ si tɛ kariba ka don diinɛ na silamɛ de b'o di laïcité t'o di o silamɛ de bɛ bɛɛ ka bato fɛn i bɛ croyance silamɛ de b'o bonya mais silamɛ de ka bon ni fɛn bɛɛ lajɛlen silamɛ bolo donc hali ni bato wɛrɛ sira wɛrɛw bɛ yen u ka si de bɛ sigi silamɛ kɔnɔ mais silamɛ min ye tiɲɛ ye o de bɛ primer ne bɛ yɔrɔ min n'o ye silamɛ mais n'o tɛ silamɛ fana a tɛ wajibi o kan mais an kan bɛ silamɛw de an bɛ ka kuma ni silamɛya ye de silamɛya ni laïcité kɔni u tɛ ɲɔgɔn ye fan foyi la u tɛ fan kelen fɛ yɛrɛ a bɛ komi jɛgɛjɛla ni baji u tɛ fan kelen fɛ fiyewu silamɛya ni laïcité k'a fɔ k'u bɛ ɲɔgɔn ta ka tagama ni ɲɔgɔn ye u tɛ se ka tagama ni ɲɔgɔn ye u tɛ se ka tagama u tɛ ɲɔgɔn tagama ɲɔgɔn ye u tɛ tagama ɲɔgɔn ye parce que laïcité nana ka diinɛ de kɛlɛ fɛn min b'i kɛlɛ i n'o bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo di fɛn min bɛ yan k'i kɛlɛ a t'i reconnu yɛrɛ hali n'a ye reconnu ko a b'i reconnu k'i da ko dan b'i la a ye dan sigi la a ye dan de sigi la ko dan ye a ye terrain ci k'a fɔ i bɛ dan nin i bɛ dan voilà laïcité parce que ko i bɛ se ka miiri n'i ka diinɛ ye mais i ka diinɛ dan de b'a la dans le respect strict de l'ordre public respect strict de l'ordre public o de laïcité laïcité l'ordre mystique donc i bɛ se ka ala bato la croyance Umar Babɛr Diko o tɔgɔ kelen na u b'a fɔ ko laïcité bɛ Faransi silamɛw bɛ Faransi chrétiens bɛ Faransi ko bɛɛ b'i ta kɛ Faransi ko kɛlɛ ma bɔ a la wɔyɔ ma bɔ a la e bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ fara o kan minnu b'a fɔ u t'a dɔn u ka balimaw ɲɛgɛn silamɛ minnu bɛ Faransi u don sɔmɛnen tɛ u ɲangilen don yɔrɔ bɛ yɔrɔ la hali ni don ni silamɛya taamasiyɛn u b'a fɔ i ka bɔ yen l'endroit est public et laïque u b'a fɔ clairement balima silamɛw ɲininka dɔrɔn minnu bɛ Faransi u sɛgɛnnen don u tɔɔrɔ de cogo min na u ka diinɛ na u ɲininka silamɛw ɲininka minnu bɛ Faransi silamɛmusow ka voile ninnu voile kuma dɔ i bɛ dɔ yɔrɔ dɔ u b'a fɔ i k'a bɔ yen i k'a kɔni an tɛ voile dɔ yɔrɔ ye ko i tɛ misiri kɔnɔ métro ni fɛn kɔnɔ u b'u tɔɔrɔ u b'u kɛ ɲugufɛn ye ay balima silamɛw ɲininka minnu bɛ Faransi maraka minnu bɛ Faransi ani bamanan minnu bɛ Faransi a y'u ɲininka dɔrɔn u b'a lakaliya ayiwa an bɛ taa Sako yɔrɔ Abdoulaye Sako e ye kalanfa ye ɲininikɛla ye ancien chercheur nka kumaden aw ye ɲɛfɔliw k'a la sisan nka mun b'a a kuma de caya de polémique bɛ k'a la mun de la dɔw b'a fɔ laïcité ka ɲi dɔw b'a fɔ a man ɲi mun bɛ taga ni ka segin kɛ nin kumaden nɔfɛ laïcité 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 e bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ la. Bon Ɲambele i b'a dɔn maa ti fɛn o fɛn dɔn i y'o jugu de ye maa mɔgɔ kalanna mɔgɔ kalanna a yɛrɛ ni Ala cɛ n'a a kalanna a b'a dɔn k'a fɔ ko laïcité ye fɛn min ye n bɛ misaliya damadɔ d'i ma i y'a dɔn n'i bɛ fɛ ka kumaden n'i bɛ fɛ ka kɔrɔ dɔn i bɛ taa ɲini dictionnaire de kɔnɔ i bɛ taa dictionnaire Larousse i b'o dayɛlɛ Robert Junior bɛ i b'o dayɛlɛ dictionnaire de terminologie politique fɛnɛ livre dɔ fɛnɛ bɛ yen o fɛnɛ bɛ ten i b'o fɛnɛ lajɛ nin bɛɛ ye kɔrɔ kelen dɔrɔn de di laïcité ma donc maintenant pourquoi ko in bɛ ka sama c'est parce que on nous a menti nkalon de tigɛra an ye Ɲambele nkalon tigɛra an ye dɛ kuma in kɔrɔ ma fɔ a n'a laɲini ma fɔ a n'a laɲini ma fɔ n y'a f'i ye kuma daminɛ na an kɛlen bɛ k'an to a kan ten très bien n y'a f'i ye kuma daminɛ na i mana kɔrɔ o kɔrɔ di fɛn ma kuma ma e tɛ se ka kɔrɔ d'a ma ka tɛmɛ mɔgɔ min ye kuma in bɔ a kunkolo la siɲɛ fɔlɔ la k'a fɔ kan e tɛ se ka bamayɛlɛma i tɛ se ka bamayɛlɛma o i mana yɛlɛma cogo cogo a b'a f'i ye ko i mana ta kana cogo cogo de don n'i ko wara ye wara de ye o Ɲambele wara tɔgɔ tɛ se ka bɔ wara la wa wara yɛrɛ ka attribut tɛ se ka bɔ wara la o la an b'a fɔ ko Ɲambele ye wara ye n'an ko Ɲambele ye wara ye ça veut dire que caractéristique min fɔra wara la o bɛ Ɲambele la ni Ɲambele ko kana fɔ ma ko wara ne b'a fɔ n ko ayisa Ɲambele kan bɛ e wara i ka farin
Voilà, ça veut dire c'est ça. La laïcité, ce n'est que ça. Moi, manga fonyangoya mimbi laïcité la nanyambele. Moi, le groupe d'amado embo fiebi. Moi, dobi uta donné. Domalia bala. Wallahi do uta don. Do bi we galon tuguluye. Ya famu. Do were bin uba donné. Mais uti fait ka don. O de ka jugu. Parce que olu fait, olu ka problème kera minye. Karsa la ka de fait que karsa ya défend hal ne karsa te tinyende ta défend o mogobe mogo sabana e jumenye mimi fait toujours olu birilen ka to jamana kono deun kan ka jamana kono do maranu ka hakilina nu ka hakilina chejuguye ubta min sama kofe kana sabu garaka ni famira jamana kono do fe ubina murutu wafo abola na bora la olu bitugo minke jamana kono do utse ke ni ma qualité damado dron ne bi ka sosole ke laïcité am se ka fo laïcité se ka ni laïcité bora no balam se ka da jamana marabagaw ye walma politique mo ye u ka jamana maratugo do la halaya do la o kama balam se ka walma laïcité yira se ka chogo jamana kono do nga tugo ab se ka chogo kuna ngani ala sona ma amina ta sengala fie bola sengala fie boko fe ambe senkana laïcité anatseka to mali kono wa atna tseka to mali kono wa na be to mali kono akanga to intugo jumena o alma na re kanga boy akanga noro bla ni jume ni ala sona ma baro ta ko flanana ambisin kana jem kain konnan يما موالي الهوى يما مواليا يما موالي الهوى يما مواليا بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما موالي الهوى يما مواليا foli ani walin mando ko lase o kelina bela jelemani watina amunu me ka jem kan fle jem kan minni amba fama faso jokene mimbe nyana maya telenyata jabarani so sanfe dogokun ma weleleo Umar Baber Diko faso dambe lakanato katase karanfa nyinininkela Abdoulaye Isakoma nunundi anga ma welelewe masala be ka boli kuma se minga bi odi laïcité akmachi alendu ongo jamana kono wati labanuna ukama anye mafla wele kana anga se kana hakli jaga boke ka kuma yere koro do la hini mimbala kata se atariki yere ma anye dofo lula jemkan kun folola jemkan kun flana ina masala be na boli minga odi anga jamana yere la halaya bari ni kumana bomana ngote nto ni chien willa bela jelen bolube ikuna donina laïcité be ni jamana enka be ni jamana enka be ni jamana enka on yɛrɛ bɛ laïcité bɛ se ka lawaleya anw fɛ yan wa a tɛna na ni kɔlɔlɔ ye anw yɛrɛ ka jamana ma wa ni laïcité bɔra yen mun bɛ se ka bila kumaden nɔ na nin ye baro tako filanan ye masalaw bɛ na boli min yɛrɛ kan an b'a daminɛ joona joona Umar Baber Diko la Umar Baber Diko laïcité ko n'a bɔra yen ko mun bɛ bila a nɔ la ko fɛn tɛ yen nɔ min bɛ se ka bila laïcité nɔ la ko min ka ɲi ɲɛnamaya yɛrɛ ma ka tɛmɛ laïcité kan i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ. alhamdulillah ala ka ni sababu bɛ. amina ya rabbi. ala kan sabati ya rabbi. amina ya rabbi. ala ka hɛrɛ caman kan ye. ala kan kanda. amina. ala kan kɛ tiɲɛtigiw ye. amina ya rabbi. alhamdulillah minnu bɛ nin fɔ u t'a si dɔn u t'a kɔrɔ de dɔn. sinon mali tɛ jamana kɔrɔ ye o an ye danbe jamana de ye. an ye kodɔn jamana de ye. an ye yɛrɛdɔn jamana de ye. maraw kɛra yen nɔ ka tɛmɛ. silamɛya yɛrɛ mara kɛ yan nɔ ka tɛmɛ. silamɛya bɛ mali kɔnɔ ka ca ni san 1000 ye. masaw baw tɛmɛna mali kɔnɔ. gouvernance type de bonne gouvernance u ka taa dɔrɔn livre dɔ bɛ yen nɔ kitabu dɔ bɛ yen Ibn Batuta a ye min fɔ mali yɛrɛ ka mara ko ka masakɛbaw kan minnu tɛmɛna u ka t'o kalan dɔrɔn u bɛ tarikul fitage u ka t'olu fana kalan u bɛ kati yɛrɛ historien ninnu olu kumana ka marakɛlabaw kan minnu tɛmɛna i b'a dɔn mali ye kodɔn jamana de ye danbe jamana de ye mali ye maintenant n'u ko ni laïcité bɔra yen nɔ ɔ ɛlɛ jumɛn de bɛ bila n'o la u ɲininka laïcité nana waati jumɛn laïcité conseil na ko de an y'a dɔn waati jumɛn c'est un concept copier-coller étranger wali fɛnw dɔ dan an y'a ta ka na sigi an kunna o de kama a kɔlɔlɔ b'an kan an ka sigidaw la an ka sow kɔnɔ mara cogo la miiri na a kɛra conséquence ba ye
parce que ni charia imara charia jugu imara do ka sigine a conséquences mais c'est sûr ambe o kololo de là parce que ni fendo imposer mo kunna et puis katla ka mo dabir mo la a kololo de be société kon directement ma ye chelu no cheli charia jugu men société là kadaka abe fo be seki itake kasoro en réalité ni dans ça go ka charia bi mine ko charia kelo be tla ka charia dima charia min bi permettre que désordre do créer or que charia min be seka mo ka boma mi ka dambe nous dîner au serein balendo ni laïcité cololé vous voyez un peu le problème oui nindi piège jugu yambe piège mina inani laïcité depuis anana la dia conséquence be ka bonya jugu mina aga société là fait on fait niak ni chelke drone ya attention le pays est laïque hanni muso bor ni fini mi film inte be anga dambe ma anni muso langolo boraka jo bedaka ni kuma do ay farna de on est laïque vie privée on est laïque parce que concept jugu hakil nan jugu ci bola nasaraw yoro cheni cheka furu musoni muso ka furu fo fa mi dembe ci sini kuma dine kan ka fo le pays laïque malite c'est la jamane bi mun ba fo fana ka ba ko mi islam do de ba ko mun ma dine famuya parce que ba do mo chama be do dine ko kuma do la uma dine famuya mun de ko ma dine famuya anga sharia mun imposer an ko na parce que ba no problème dem fa soro yoro mina et am bal mawde be gouvernement sans fait postula itse kamirka ko ibalma do bisika fen jugudo takatomo kado an jefara yoro chamana ko bobu de sereka se anga markela nuna kani mir jugudo ukuna kana na anga sherala duk shera mi mena se an shera jugudo be kala dayo shera juguna mena be kala dayo mais amme wome bambano ka mala ko don ko kuma kana ko ni fe ni be kan min sebe kasonta kalama o ikasigi be baliyay benkan niya seben togola shere o shere niya seben togola kasoron tak kalama ameo mo ikasigi o bembeli akele ambo problème de là laïcité ambe ka kuma fo yoro mais o me ni famo ma fere ni di gouverner se prévoir ma fere ni ga ni ko ni tabia jugunu no bonga shere kono ameo me akololo na bi la droite se ka kumbe wodi benen révolution banu ñebe révolution islamique mu kër Iran na ñogon parce que ni mo ko mena mo la ko bishi on dit l'injustice persistante amène la révolte ni mena mo ko kan ku dere ndron natigi ya lestin de sebiko natigi de wala ko jugo do na mortere do ko mi ko tala bo fama ñuma de se ka sigi ka miri kanini sini sigi ñuma nati mon mitti nani kolole mun na dimando te murti sini parce que ni adama do mortere do ala kan kisi kumbe cogo marfati se ku kumbe charte se ku kumbe mun def ga dama do marakanya fere ñuma sharia mun bu yere sharia min kono o nga Umar Baber diko constitution kon nana avant projet kon nana laïcité na kuma de wulla ka be kuma de même se ka bla no la même se ka do nga maraka ka wal ma jamana ka ayo defo akuma ñuma mun se ka bla no la wojume de Mali comme imama yemi ko do an ko ni am un selemo de amanga nyama de ko l'imama est décret bo depuis 2000 décret bo nommé la ka sigi ka foko ni barenke ayaye mo ngandul depuis échec keren depuis ni yore nan la ka plateau kan ka teme le fait que wi mo nommé mo nganduru ma kelen to lembe islamia nyefe na chefendo depuis yano ikala jedro ni est-ce que ni yere ko ke chugo ka barad labe iteni jamana kono 2000 famba islamé aba fe sebe o jamana togola jamana ka dinatigi kelenta kono nimbe se ka fomu ya ni ka bo hakilima ko wari ko man ko nan ko be tibabu ladegi nta do ambe tibabu lagi femina nta do ambe ko jugo ko ne ladegi ko jugo nyuman toy wa mundido sunu tibabu ti sonnima jamana nyuman shi ti sonnima ka fo be fensigi femi be jamana min be jamana engagé jamana do engagé iko fensigi 5 ans ika dine mo ko blaquer fe or que dine dun ka bo mo ko bolo ko sobe dine mo ko nyuma o dine mo nyuma dine ka gala bol ni fembe la jele ni fensebe femina ti ma yere on ne parle pas de venir coller le verre après parce que nous on dit un bon dirigeant c'est celui qui prévoit voilà qui adopte des textes conformes à l'aspiration aux besoins des populations de son peuple mais ni on fait il ba daf sigana ni coller bomba retardement et qu'on est pas de marquer la ñumay woro len ko monde bi et puis en même temps wat kele mina ba fekka mo go wero yele ma hore ko mafo mo bu sekke yele ma hore ala kasoro mo woli tabia de bi bolwa ni mo ko ge ka boy ga sokono aka minen bi ka sokono enat la ñu wonna ay donc ni bati gi ba ka minen fana bo kenema wala fala ka bu ñu gonna mais ba nga sokono ne kam ika minen bi ni ka sokono amat la ñu wonna donc wala depuis là il devait comprendre que famille tubabu ka tabia yi c'est tant que de mi femina i tiago ibode wala femine bi diskuna ibode wala ya min bi mbir la ibode wala
donc laïcité kere a kere idéologie doy fo kere mo gonyene laïcité yere de kanyine hal alaka diine wodi islam tema nu ko na doy ibodeu ko le pays est laïque bébé c'est attaqué ni bébé c'est attaqué no de do d'accord ni te diine ne ba fi te diine mais diine mo ko ne ba dun dambale la parce que daka alami yanda ako anga fen doke anga la fen doke ya markani fatani yande be donc faut que mo ko yore ka famu ya Abdoulaye Sako naam cɛni cɛ ka furu muso ni muso ka furu an b'a ye nazara jamanaw kan hali ni y'a sɔrɔ waleya min don a donna ka na farafinna bangun kan nka u sinsin yɔrɔ walima u lili ta yɔrɔ u bɛ kumaden min matarafa walima u b'u sinsin kumaden min kan o de ye k'a fɔ ko jamana ye laïque ye nin tali anw fɛ farafinna yan walima anw ka jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ yan kɔlɔlɔba b'a la dɛ. naam ɲambele yani nga dola mbi baber ka kuma dafa c'est vraiment chama ni bini ngali ke o la souvent sa nyamele ne rabi mo ni nga mali est ce que malembe kalande wa malembe ta kalande ke ça fait des e be mo non in kalana ni tara kalanke ça fait des kilonte ça veut dire donc mo minun tara fo sommet la doctorat tugu professeur nous le nyingal ke ko nani laïcité boy kamina ni jumenyi kami kuma est-ce que olu kan ga jabi yere wa anya fo multiconfessionnel being limama yo odi no manja état civil being am sega nanu be mais minye état laïque yango ko de boala osa nyambele e ka kuma nunu bu fara ɲɔgɔn kan i b'a dɔn dans un état laïque charia min bɛ ta i b'a tɔgɔ dɔn wa droit positif droit positif ça veut dire que droit tɔw ye négatif ye ala silamɛ jumɛn bɛ sɔn chrétien jumɛn bɛ sɔn laadalatigi jumɛn bɛ sɔn k'a fɔ k'i ka taabolo ye taabolo kolon in i bɛ sɔn a ma bon laïcité b'o de fɔ anw fɛ chrétien la mɔgɔw k'a kɛ to kɛnɛmaden chrétien yɛrɛ chrétien yɛrɛ ko don dɛ kɛnɛmaden ka statut bɛ yen silamɛya la kɛnɛmaden ka statut bɛ yen laadatigi laada la kɛnɛmaden ka statut bɛ yen mais n'i nana droit positif la a ye nin bɛɛ bila k'a ta awɔ ale fana ta bɛ yen ko den bɛɛ den den ma fisa den min sɔrɔla furu kɔnɔ min ma sɔrɔ furu kɔnɔ k'a bɛɛ den de wa bɛɛ bɛ tiɲɛ to même pied d'égalité dans un état laïque o de bɛ yen parce que droit positif de b'o kɛ donc d'où dans un état laïque là qu'est-ce qu'on nous dit an bɛ basé jumɛn de kan droit international convention internationale droit de l'homme o droit de l'homme ninnu ni o convention internationale ninnu bɛɛ sigilen don idée kelen de kan laïqueurs ka idéw de don olu de y'a ta ka imposer diɲɛ na o de kosɔn i filɛ ka min fɔ ko c'est la liberté de choisir le sexe parce que i b'a dɔn n bɛna kuma min f'i ye laïcité yɛrɛ de kɔrɔ ye ko la liberté de conscience o b'o de fɔ ko la liberté de conscience o kɔrɔ e k'i ka hakili min mana bɛn i ma quoi i k'o kɛ quoi i miirina la voilà min e mana min ye k'o ka ɲi dɔrɔn i k'o ta k'o kɛ point à la ligne n'a jiginna cɛ kamalenkɔrɔ kun na i k'i yɛrɛ ye musoya minɛn kɔnɔ i k'i yɛrɛ ye musoya la i ka wuli k'o kɛ sɔgɔmada kelen a banna n'i ye cɛ ye ne tɛ cɛya la bilen ne kɛra muso de ye bon c'est fini ne bɛ kɛ muso de ne fana ye muso ye bon n tɛ muso la n ye cɛ ye bon droit de don a bɛ d'a ma parce que nous sommes dans un pays laïque et c'est ça le problème c'est pour que africains kan k'u kɔlɔsi kosɛbɛ kosɛbɛ c'est pourquoi an ka avant projet in na peut-être n'an ye temps sɔrɔ don natɔ la an bɛna kuma avant projet in kan ɲambele avant projet in mɔgɔ minnu ye avant projet in dilan ne b'u fo k'u waleɲuman dɔn maliyɛnw don mais majɛ b'u ka baara la dɛ majɛ b'a la i b'a fɔ ko mɔgɔ minnu ye fɛn dilan o tɛ Mali réalité de dɔn Mali réalité historique Mali réalité religieuse Mali réalité sociétale o t'a dɔn dɛ parce que kumaw bɛ nin kɔnɔ i tɛ se k'a faamu ko maliyɛn kalanni bɛ se ka nin sɛbɛn ka constitution na cadre intellectuel walahi ka Sorbonne kɛ ka université ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ i tɛ sɔn k'a fɔ donc nin ye kɔlɔlɔ de ye n'an nana taa nin na mun de bɛna kɛ i den bɛna n'a f'i ɲɛna don dɔ la ko baba ko n kamalen filɛ nin a bɛ don a ka chambre kɔnɔ i sigilen n'i k'i bɛ kuma a bɛ taa n'i ye polisi la c'est la laïcité c'est la laïcité c'est la laïcité
Et tu sais qu'à faut idée pour c'est la liberté. Voilà. C'est le droit de l'homme. C'est le droit de l'homme. Et tu sais, non, c'est ma vie privée, c'est ce que j'ai choisi. Et puis, attendez bien, attendez encore là. Ou notre convention coloniale, ni idée pour le droit des enfants, ni idée pour le convoquer pour le sila. Igolodé. Il mousso, il m'a pour convoquer pour le sila. Mais ça, c'est quoi? Parce que nous sommes dans un pays laïque. Laïque. Bonimbeya et Nyambele, Hali 600, et Dambe Tonumbe, Dine Tonumbe. N'entre ni na 100 ans et bien demsane nous kono gawli nyabula 100 ans dina ko kuma te fableon. On va vivre dans un pays là comme la France parce qu'à l'université ni ta France de Nyambele atara ulu de bolo Umar Baber digo ni e kololo baye kanyeshi anga marama anga société made ni kololo ka bon kosube de laïcité kosebe wale kama imaye an limama e wilka joke depuis wati folo la décret boira dron aya islamé ma do koy na dron am ba do laïcité ka kilande be na sebe ko ko no ma balana fofa min kera ama balana wari kama limama am fo ko sebe al mamunu joru jola ka fo ni gouvernement ma laïcité ko bo constitution projet na ko ulu da ba fo slabo kana voter bon be ala deli ya rabbi ala kana senyo wo nyugo sama mama nga munu be ka campagne que laïcité be se ka maintenir tout comme na ngati mana kono ya jira ka fo ka kumala ni maikera malikera ina fo islam jamana chrétien fe be ana bereta o be no fe ku gwenga banga jamana kono bolisona fe be ana bereta o be kama ku gwenga bo jamana kono abitu islamo doron eta islamo doron buka sikika kono ka kuma info ka laïcité fo ka la fasane ni yoro ye o kuma imbitukuti wale kama nko ukala je do limama e kuma kama info da ko état multi confessionnel état min dine mo chama bakono ko les islamo be me waro be c'est pour que mo munu be ka kule ba mo ba fika diversion ka nan kuma e dro kuma membe mo nyina ko seben yere ko awo mo bodi law do yere ko amba c'est comme si ou ba fika malike l'état islamique cher jamane islamé cher jamane o wati naseram peuple de bo demander mo ko seko bali fama seko bali ma seko bali parce que le peuple est souverain. Les peuples qui tiennent en séquence, on va faire que c'est la même chose que Bolanga. Et les peuples qui font au Québec, femmes se cobalia. Ou le peuple qui représente nous, nous, Allemagne, nous, sigre bibé. Ka bien quand ka décret, ka faut désormais entre laïcité fait. Malik Kishera Jamana, on peut être appuyé à faire que. Mais pour le moment, les mamans m'ont fait. Les mamans m'ont fait Malik Kishera Jamana, comme Malik qui est droit état multiconfessionnel. Jamana mina dîne chamambala. Voilà, dîne chamambala. Parce que dîne qui reconnu quoi. Parce que constitution sévère, article qui me dit qu'on duru. Page bisaban nani yoro kele no ma dina to ko mafo ma islama to ko fo non ni boni we bede kele we chrétien kele we islamo kele we anga dambe kele yoro kele yoro ni ko ni ye lagosier ka se dina article que meni bi kono doni duru yoro kele ta la mimbe dina ko yoro kele et puis kabo ko mi o fama kele non de be sili almamu ko fe almamu de bo aw dem to goda ni na le ko almamu de bi to goda ni fatura almamu de be sili shu ko fe ala e mamim bonya kan joro bani da mabetla ka hotela mo néglige fe mana kamana kan alma kelen de no yoro ni ko ni ate famuya donc on va même faut no be here fe dron almamu la mede parce que ala de fanga di almamu made almamu kum wori billahi fe de fo basigi de fe so ni almamu joro bi ka fo te genaye gouvernement se ka mu ndege o se ka fayke et puis bebe sel ma chama ni almamu commissaire kondo komu ay wili nga sel dron de te wili almamu ko ordre deni hede ala de barkadula donc ko hakito yoro la وكان سون المملكة سما فيو فما كهرتا Abdoulaye Sako ancien chercheur baroin abekase akunche yorola ni makoke ka krofo laban fo walma dagunya labon yoni anika sigi warace bari ambado jem kan atna dani kelema bari nafaka bu kosbe wala luci amanga kala jamana kono jamana koka maldion sigile me yorola ukaseka famnya li basorala bari tumadola kuma dɔw bɛ yen nɔ janfaba minnu bɛ a kɔfɛ n'olu ma ɲɛfɔ maaw ɲɛna kuma den yɛrɛ k'i to ka dɔrɔn tuma dɔ la o tɛ ko ɲɛnabɔ ni maa ko k'e ka kɔrɔfɔ laban fɔ nin barosigi in kɛnɛ kan e bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ yanni ani ka sigi wɛrɛ cɛ. ɲanbele ne bɛ welewelekan de fɔ mali silamɛw ye min k'u ye tijaniya ye min k'i ye kadiriya ye min k'i ye hanbalisi ye min k'i ye sunna ye mi k'i ye siya ye bɛɛ k'a dɔn anw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen de la la ilaha illallah muhammadun rasulullah minnu yɔrɔ yɛrɛ fɔ ɲina Abdoulaye Sako an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kelen de la an yɛrɛ dama instrumentaliser k'an bila ɲɔgɔn na laïcité ko in na voilà donc o la sisan an k'a bila an kunna k'a fɔ laïkɛr
a ka hakilina ye jumɛn ye ka adamadenw kɛ ate bi a bɛ dɔw jira ko ninnu de bɛ fɛ ka Mali kɛ silamɛ jamana ye aw b'o kɛlɛ n'u tilal'o la o bɛ gɛrɛ aw la kelen o de don dɛ ni bangera duntulu la wa n'a bɛ groupe fɛn fɛn kɔnɔ Mali kɔnɔ k'e de bɛ se ka silamɛ jɔ ni dɔ in tɛ i bɛ tromper non i tɛ se k'a kɛ Ɲambele o misaliya ye jumɛn ye Code de la famille wulila mɔgɔ kelen de y'a kɛlɛ kɛ yan Gorjigani ko wulila mɔgɔ kelen de y'a kɛlɛ kɛ yan groupe jumɛn kelen bɛ yen min bɛ se k'i kɔkɔda fanga la silamɛya bolo Mali kɔnɔ a groupe jumɛn bɛ yen Ate donc on est obligé, on est condamné parce que on veut faire que silamɛya dili de bɔ k'an bila ka taga athéisme de la min ala ko yɛrɛ t'an ka ɲɛnamaya la donc bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ laïcité laɲini foyi t'a la ka adamaden kɛ i maa foroko maa mugu bɛ maa foroko kɔnɔ le vivre ensemble là Ɲambele o fana débat wɛrɛ dinɛ foyi ma deli ka na dugukolo sanfɛ min ye dinɛ wɛrɛ toléré a kɛrɛfɛ ni silamɛya tɛ a tɛ yen dinɛ si ma na dugukolo sanfɛ k'a ko dinɛ wɛrɛ ma n sɔnna i ta kɛ n kɛrɛfɛ ni silamɛya tɛ ni silamɛya tɛ a ma deli ka kɛ ne bɛ kuma min fɔ ne ye ɲinini de kɛ n'an ɲɔgɔn sɔrɔ don min b'a wala ye k'a daminɛ depuis ni nun ka wagati fo kana se alakira ma sallallahu alaihi wasallam dinɛw balola cogo di dinɛ si tɛ yen min sɔnna dinɛ wɛrɛ ma ni silamɛya tɛ wa mɔgɔ si a jateminɛ yahudiyaw u y'u faga diɲɛ fan bɛɛ k'a daminɛ Portugal u y'u faga ka bolo kana kana Allemagne yahudiyaw ye lafiya sɔrɔ yɔrɔ jumɛn kuma mun taara sigi silamɛw kɛrɛfɛ Palestine dugukolo sanfɛ chrétiens bi balo dugu min kɔnɔ ka lafiya diɲɛ kɔnɔ hakili sigilen don o ye silamɛ jamanaw de alhamdulillah an tɛ se ka kɛ chrétien contre la o ani min b'an ka kuranɛ kɔnɔ an b'a dɔn an m'a fɔ an ka kuranɛ kɔnɔ ko mɔgɔ min bɛ fɛn wɛrɛ bato min tɛ ala ye k'aw ka n'u ka fɛnw neni wa ko n'aw y'u neni k'u bɛna ni ala neni juguya la mais ala kɛlɛ ka mun fɔ kuma laban na inna dina inda Allahi l'islam n'i ko dinɛ ne ala bɛ min reconnu n bɛ sara kɛ min na o ye silamɛya de bon silamɛya dun fana ye jumɛn ye al-islam din wa dawla religion de do état de fana do silamɛya tɛ se ka bɔ état la donc o la ni na faiblesse b'an na wagati min na an bɛ jɛ fɛn dɔw kɔ mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ an k'an bɔ an silamɛ golo yɛrɛ la pewu k'an kɛ kafiriw ye c'est ce que la laïcité donne donc n'ala sɔnna ma ni ala sɔnna ma taali ɲɛfɛ ni baro Sakɔ ayiwa ancien chercheur kɔni kelen kan an kelen k'o sɔrɔ plateau sanfɛ kɔni o bɛ walawalali ba d'a ma Umar Baber Diko faso danbe lakanatɔn aw ka cɛsiri fanga ka bon nin ko in na kosɛbɛ hali ni ma fili dɔgɔkun tɛmɛnen a ye wuli ka jɔba kɛ Ɲamakɔrɔ cité des enfants na ka maaw wele ka ɲɛfɔli kɛ maaw ɲɛna ni mako kɛ ka nin baro kun cɛ yanni an n'i ka sigi wɛrɛ cɛ e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ alhamdulillah n bɛ se ka min fɔ dɔrɔn faamaw k'a dɔn olu k'u b'a fɛ ka mara ko de kɛ ka jamana mara an fana ka laɲini ye jumɛn mara ka ɲɛ u bolo et puis diinɛmɔgɔ fana ka bonya o de kama an ka kɛlɛw la mɔgɔ an yɛrɛ kɛlɛw la kɛnɛma faamaw yɛrɛ jikɔrɔma tintin ba hakilina min kan bɔ hakilina de kan mais min ye diinɛ ko in ye n'u b'a fɛ mara ka ɲɛ u bolo u ka gagner élection wɛrɛ u k'u jija u ka silamɛw lamɛn dɛ n'u ye laïcité ko in bɔ a la wallahi élection wɛrɛ silamɛw b'u dɛmɛ u bɛ sigi mais n'u ye laïcité ko in négligé élection wɛrɛ a bɛ gɛlɛya dɛ donc un bon leader c'est celui qui peut lire maa min bɛ se ka lecture kɛ k'a dɔn ni nin ko in kɛ n ka hɛrɛ b'a la ni nin ko in kɛ kɔlɔlɔ b'a la et puis k'a dɔn fɛn kelen bɛ u bɛ tubabu kelen u tɛ kelen tɛ s'a la ni silamɛw m'u dɛmɛ kafiru échouera yɔrɔ o yɔrɔ silamɛw de pouvoir di kelen organiser ka di o jamanadenw ma diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a ye fanga réussira dɔrɔn jamana réussira dɔrɔn silamɛw de bɛ réussite di o marakɛlaw ma donc u k'a dɔn u ka réussite an b'a fɔ ka bɔ directement ka France tubabu kɛlɛ u bɛ ka fɛn mais on dit ce qu'on appelle la guerre par interposition fɛn dɔ bɛ kɛlɛ dɔ bɛ ni se ka kɛ dɔrɔn i bɛ mɔgɔ dɔw de labɛn u b'a kɛ toga la i n'a fɔ an ka tɔnw n'a ɲɔgɔnw ani silamɛ tɔnw an bɛ se ka nin kɛlɛ kɛ u nɔ la olu tɔgɔ tɛ u tɛ jamu tɛ ye ni silamɛw de ko a ka d'u ye ka ban la démocratie on dit que c'est le choix de la majorité a ye taa ni jama fanba ka hakilina ye dɔrɔn o de bɛ bɛn démocratie yɛrɛ ka principe ma mais n'o na ni fɛn wɛrɛ min bɛ démocratie yɛrɛ principe essence contredit o kɔrɔ démocratie ko yɛrɛ a kɛra nkalon ye o de kama n dilan ka fɔ i ka plateau kan ko ni démocratie tɛ ɲa an ka bonya an ka na ni fɛn wɛrɛ min bɛ bɛn ka tabiyaw ma an tun bɛ mara dɔn ka kɔrɔ an ye kuduna jamana ye ka kɔrɔ an ka na ni fɛn min bɛ bɛn ka tabiyaw ma
ولكن أنا نفهم من بين أيرك كله donc on peut minni fa moma dron vraiment on veut que pouvoir que reçu kadaka anga kele kunde ni ko kan deme ci ko bela jela nga ñogon deme ko ina ala ka ñambulu parce que dama la tuna dima baw ala ka ñewbulu am be bel bel islam ton bela jele nga tonga position ka inshallah imamako ala ko imamako limamako nala sona ni kele islamu ba gagner fa mo fana bi na hakil sor kan ni lamé parce que déjà ciube ka suma mbado ko do nawdu ubina reculer ubina nan feye mi be jamanama kada ko jamande kadui ci ko ni jaman kadi mi kadi jamande o ibitanodi ala ka hakil amina islamu fana do ka faraka utina islama kele inshallah ni ala sona ubina ni bola ambe ire fo Umar Baberti ko ka ika tondi walma ibe tonje kulumina nuyi oye faso dambe lakanato e abi chesiri mina jamana kono ka awfoka awalin mando aka chesiri la ka nyeshi dine ni dambe abseka la fasa tugumna onka jamana kono ambe awfo oblika jola ka kramogo Abdoulaye Sako ka ire fene fo emi sona kanga weli jabi kana bi anga seka masala kun folo bolininga ni tena ke anga baro labai amba jigiya ni ala sunama wati ni wati ki wele kana ka seka na anga baro sigi ke ka famnya di jamana kono deuma ka tilenyata ka flelkela walma akanumba bela tilenfo amunu be kana je bolo sirawka YouTube kata se Facebook mania tape nyata TV ibeni janu bela tilensoro ka befo ka bewale mando ka nyini masara manfe basigi ni kolosma ala ko osabati anga jamana kono ka do ke anga tunkaranke ye munu silendo farafina banga kata si diere fan roma grangare ni ala malbe munu silendo gana re jamana ka dabne kumasila kata se akrama jamale kata se takuradima nunu bela jele gana dugubo ye malde silendo no me fulla se ukelengere na bela jilema ni ala sonama dogo ngere on ni na nyon soro ni kene kilingani oye faso jokene ala ka dogo ngere irana يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها